aw mo jolli be bara yoro lay bon nga tan don nga tan yare de aw mo jolli bara ay ni kene ni musu to be cheri kombe o nyini ngal ba kunta e kene ni musu che kulu chela Senwebe application ye mi mato obese go skillinto koka ka warchi malikono au ka Orange Money walima Wave fe obese ka 10 € soro fu ani falaki ni awi application télécharger ni code promo elba produit application mi se ka télécharger plateforme chama sans fait inafo App Store Play Store ona nyogona chama au munu me feka application utiliser okanogon ni aw donna Play Store walma App Store konna la aw be Senwave télécharger procédure bébé na yira aw la min b'a to aw be se ka inscription kɛ lafiya konna la e mɔgɔ min be France Amérique Italie Espagne Allemagne Canada Royaume-Uni et Irlande ni e be fɛ ka wari ci kana Afrique konna la i sɔgɔlen to Senwave la Senwave Kawarichi lakana ani lafiya konna la. Fati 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 ah ni muso yɛrɛ ko n'a ye sunɔgɔ sɔrɔ ka ban dɔrɔn foyi Fati mɛna dɛ i ka wo dɛ Disney vers Ali bi Fatima na o de yɛrɛ don hali bi Fatima deli ka nin kɛ dɛ et puis yɛrɛ jumɛn jag sɔrɔ nin y'ale yɛrɛ ka sin de kan allo ah calme ça va ça va bien ko ka yan non mon type lamɛn n ka kuma lamɛn c'est à dire muso ninnu ka baara ko a dabɔra an yɛrɛ lafiyali de kama quoi i m'a faamu n'u bɛ baara la c'est à dire u ka kalo kalo pari wari ko ninnu ani u ka uniforme ko ninnu fɛn ninnu olu caman bɛ bɔ i kan e b'a dɔn musow ka kungo tɛ ban ani u ka denkundi yɔrɔ lataga fɛn ninnu wala an dɛmɛ u b'an yɛrɛ de dɛmɛ quoi wari ko ninnu caman ba i kunna quoi kana ko dusuta sa su ko baarayɔrɔ la nin c'est à dire a bɛ sigi ka fɔ de kɛ quoi i m'a faamu i ni muso a bɛ bɛn a kan donc a b'o kuma ninnu bɛɛ fɔ quoi o ka fisa ni kuma bɛɛ n bɛ min f'i ye muso ka baara a bɛ nafa b'a la dɛ a bɛɛ tɛ kɛ ni kɛlɛ i y'a faamu
ni ko ikele ni muso bara la wa o mi ka fɛn ye fi a bɛɛ b'a situation kelen kɔnɔ mais fɛn bɛɛ ye bɛnkan de yen fama voilà kana ko kɛ ko i bɛ a bila ka taa so kɔ o fɛn tɛ quoi i y'a faamu a ye fɔ ka bɛn k'a la dɔrɔn n'aw bɛnna la dɔrɔn voilà i bolo da dusu la dusu in bila mani n'a nana a ɲininka dɔrɔn voilà kow bɛ fɛn cogo la mais fɛn min ye k'a gɛn ka taa so nin o tɛ solution ne b'o f'i ye dɛ i y'a faamu voilà. Muistro. Foi. Era la ja. Si ni heure la je. Heure jumɛn bɛ yen? Les 22h. Hali bi baarakɛyɔrɔ la 22h. Bi an ma jigin joona de walayi. An ma jigin joona cogo di? An bi baara cayara trop. Ne m'o baara modèle ye. Mais a to an sigi fɔlɔ kɛ. K'a to i k'i sigi cogo di depuis tuma jumɛn ne bɛ yan nɔ n jɔrɔlen don fɛn fɛn b'i la n t'a dɔn. Bamakɔ bɛ cogo min na bi. Foyi tɛ ne la. Ne ye baara modèle Fati. Baara bɛ tigɛ dɛ. Kɔrɔlen b'a dɔn an bɛ jigin joona. Mais bi an ma se ka. Pourquoi bi 22h pourquoi? Mais bi heure ta avancer an ɲinɛ ma de o. K'a heure avancer cogo di Fati? Bi baara la mais heure avancer an ɲinɛ ma. An tun t'a dɔn yɛrɛ n k'an bɛna nin bɛɛ kɛ baarayɔrɔ la bi. Ni mun baara ye Fati ni mun baara modèle ye. Ka taa su ko fo 22h. Bi. Muso furulen. E kɔni b'a dɔn ne bɛ. Muso furulen kan ka heure bɛɛ heure la i kan k'o k'i kunfɛ i kan ka fitiri yɛrɛ se kunfɛ fo ka taa se 22h ma ko baarayɔrɔ. Ni fɛnɛ bɛ baara la i t'i yɛrɛ sagoya la koyi. I t'i yɛrɛ sagoya la bilen n'a dana ne kɔni ma e b'a dɔn tigi fitiri tɛ se ka ne to kɛnɛma. Nin ye e ka baara taabolo ye. Mais ne b'a kɛ cogo di bi? E b'a dɔn tigi cinéma ko de don et puis ne bɛ réalisation de kɛ. Hey, ne tɛ foyi dɔn o la cinéma ko don ne bɛ réalisation kɛ ne tɛ foyi de dɔn nin ko in na. N kɔni bɛ min dɔn 22h o mana kɛ baara o baara ye diɲɛ kɔnɔ o b'a sɔrɔ baara ko c'est-à-dire quoi n t'a dɔn n bɛna f'i ye cogo min na. Bi b'a dɔn kuma. Baara jigin waati ye 16h a mɛnnen ba 17h. E b'a dɔn bi yɛrɛ ne yɛrɛ bɛ se k'a fɔ an jiginna joona. I b'a dɔn kuma dɔw bɛ kɛ sufɛ sanni mana na kɛ i tɛ se ka na diɲɛ kɔnɔ fo sanni ka ban. Walayi. Sufɛ sanni n bɛ mun de dɔn nin na sisan aw mɔgɔ joli de bɛ baarakɛyɔrɔ la. An ka ca dɔɔni an ka ca yɛrɛ de. Aw muso joli b'a la. Ayi ne kelen de ye muso ye tɔw bɛɛ ye cɛ de ye. Komi bɛ yen o ɲininkaliba kun ta. E kelen de ye muso ye cɛkulu cɛ la nin ye ne muso na waati ye so ko baara. Bi baara dɔrɔn de don foyi tɛ yen. E yɛrɛ bɛna baara ko fana ɲɛna. Ala. La ilaha illallah. C'est très simple. Soit i b'a ta n ka damada ma ou bien an ka baara ko in jɔ. Awɔ. N b'a fɛ a ka kɛ cogo min na a bɛ kɛ ten ou bien an ka baara ko jɔ. Bi. Parce que ne tɛ nin na o. Baara fɛnɛ tɛ se ka jɔ. E muso furu k'i ka. Baara tɛ se ka jɔ. I ye min fɔ an b'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ de. An bɛ sigi ka Fati. Baarajigin waati ye. Ni bɛ kuma i fɛ. Ne ka kuma lamɛn. Sɔgɔmada fɛ i bɛ bonya 6h 7h i mɛnnen ba 7h ye i bɛ taa baarakɛyɔrɔ la ka journée kɛ ka taa se 16h ma c'est largement suffisant ni mɛnna ka tɛmɛ o kan 1h n b'o considérer comme embouteillage ka ca sira la peut-être i ye escalade dɔw kɛ sira la n bɛ se k'o jateminɛ o cogo la mais ka taa fo o delà de la ka taa fo 22h ko mun kɛra
hali mali faamaw tɛ 22 heures se baara kɛ Baraw tɛ kelen ye dɛ. baaraw tɛ kelen ye, je n'en disconviens pas. I ka baara ni baara e ka baara ma fisa ni baara foyi ye, ou bien k'i ka baara y'a dama baara don, o tɛ yen. Bon n tɛ jɛn n'a ye heure bɛ heure la i k'o kɛ baarakɛyɔrɔ la, n tɛ jɛn n'a ye. Fati n tɛ jɛn n'a ye. A f'i ka ɲɛmɔgɔw ɲɛna ni sufɛla b'a la a ka jɔ. Ɲami problème t'a la, an tɛ nana kɛlɛw la. Ɲami bɛ ayi an tɛ nana kɛlɛw la désormais ni ne fɛnɛ b'a dɔn ne bɛ mɛn baarayɔrɔ la n bɛ kɔn ka kuma i fɛ. I y'a mɛn n jo t'a la, je suis désolée. Et puis e ka kelen yɛrɛ muso cɛw cɛ la. Wa bɛɛ n'i ka baara tɛ wa. I pɔnkuna. Olu yɛrɛ hakili tɛ ne la yɛrɛ, an b'an ka baara dɔrɔn de la. I t'i sin kɔrɔ k'i bɛ ka keleya. Be jɔn taa n ko k'an ko ka na n'an ko ka na an bɛ baro kɛ an bɛ siri dɔ dilan ka d'i ma. Y'a mɛn kana dimisa n'i fɛnɛ filɛ nin ye i ka ko de tɛ ban. Depuis jumɛn fo san 22 heures. N jo t'a la n jo foyi ta. Muso b'an bolo i sago yɛrɛ tɛ muso la e bɛ bɔ baara la waati min na i bɛna so a ka di i ni muso ka baro k'a ka fɛrɛ a ka sigi ka baro ni fɛnw kɛ mais muso de bɛ e de kɛra sokɔnɔ fɛn sa e de bɛ muso place la sisan e de min sigi so kɔnɔ ka muso makɔnɔ. Senweb ye application ye min b'a to aw bɛ se k'aw sigilen to kɔ kan ka wari ci Mali kɔnɔ aw ka Orange Money walima Wave fɛ. Aw bɛ se ka 10 € sɔrɔ fu ani falaki ni aw ye application in télécharger ni code promo Elba Prodi ye. Application in bɛ se ka télécharger plateforme caman sanfɛ i n'a fɔ App Store, Play Store o n'a ɲɔgɔnna caman. Aw minnu bɛ fɛ ka application in utiliser o ka nɔgɔn ni aw donna Play Store walima App Store kɔnɔna la aw bɛ Senweb télécharger. Procédure bɛɛ bɛna yira aw la min b'a to aw bɛ se k'aw ka inscription kɛ lafiya kɔnɔna la. E mɔgɔ min bɛ France, Amérique, Italie, Espagne, Allemagne, Canada, Royaume-Uni et Irlande ni e bɛ fɛ ka wari ci ka na Afrique kɔnɔna la i sɔrɔlen to Senweb la. Senweb ka wari ci lakana ani lafiya kɔnɔna la. Home Fashion, la marque des grands. Siège Nyamakoro, non loin de Asakonia. Ne balima cɛlakaw ani ne balima musolakaw aw minnu mago bɛ tisi qualité ɲumanw na awɔ 100% coton a ye boli joona ka na Bergona Business Center ka yɔrɔ la. An sigilen don Bamako suguba kɔnɔ énergie kɛrɛfɛ immeuble Majusin Para. An ka nɛgɛjuru siraw filɛ nin ye n'aw mago bɛ kunnafoniya wɛrɛw la ayiwa a ye boli joona ka na n ka nin tisi ɲuman ninnu sɛgɛrɛ.